أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. سورة آل عمران آية بنا نكلي. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بسوابما لك الدانغوخا لك أن بلو أسلامي تشنكا لك أن فاتو لمن يداتك أمبايني على فاكانك مالبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تغايني على فاكانك شيشتان التورم على كدنا باكا فرلك رفلو. قال رب اجعل لي آية. كو زكريا كو رب اجعلني آية كو ندقى على تمشي كني نوي يحيى نالي تمشي نوي يحيى سرالي تمشي دو كني أولا. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. وعلىكو آيتك كتمشي من يايني ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. ودي يكنا سيكا كما مغوفة لسبا كتغنونا فناكرا تمشي دمي والتمشي فنا تالا فوي تالا أكا كنة أجولا غناكو أبو كما ورفون فنفو مغوفة
atsola na ko aba ala kusma kuna amma bali kuma na piu nga aballa jumaina o ye mɔgɔw fɛ kuma ye komi kuranɛ y'a fɔ cogo min na ko o de ye a ka taamasiyɛn de ye a kana se ka kuma mɔgɔw fɛ nka a bɛ kuma ala kɔni fɛ n'o ye ka ala kusuma n'a mago min bɛ mɔgɔw la sa o tile 3 kɔnɔ a bɛ kɔriyali de k'u ye a bɛ taamasiyɛnw de jira u la ko ni o nana Zakariya ma sanga min na a k'a dɔn o de ye Yahaya sɔrɔli sanga ye Yahaya nali taamasiyɛn de y'o ye a ye taamasiyɛn min ɲini ala ye nin de fɔ a ye o bɛɛ kɔfɛ dɔnnibaw kumana o tile 3 kumabaliya in fana dɔnnibaw kumana o la al-mufassirun dɔw ko ala ye o tile 3 maa fɛ kumabaliya in kɛ walasa a ka sogola ni ala kusuma gɛrɛgɛrɛ ye barikada kama ala ye nin kabako ba in kan ani nin nɛɛma ba in kan ala bɛna min k'a ye o dɔnniba dɔw ka faamuya ye dɔw ko ayi ko a ka tile 3 kumabaliya in taamasiyɛn don nga adamaden taala ye ka kuma mɔgɔw fɛ i ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu wa Allahu Ta'ala ka nɛɛma dɔ ye ko bana ala y'a jeli min kɛ o la tile 3 ko ala y'o kɛ ɲagili ye ka ɲɛsin a ma a kabakoyali min kɛra den in sɔrɔli la mɛlɛkɛ de bilala ka na den kibaruya fɔ a ye ka nisɔndiya ni den sɔrɔli ye nka o bɛɛ kɔfɛ ale kabakoyara nabimaw n'u jɔntikɛ olu ka foyi la jɔntikɛw ka foyi la o de y'a to tafsirukɛla dɔw ko dɔ farali Yusufu ka kaso kan san hakɛ kan k'a sababu bɔra a y'a fɔli min kɛ cɛ bɔtɔ ye k'a k'ale kofɔ masakɛ ye tafsirukɛla dɔw y'a fɔ wallahu ta'ala a'lam ko a kuma nga a k'o kɛ k'a kun kan k'a ka damakasi a n'a ka kusumani a n'a ka dɛmɛ ɲini k'a kun kan k'o bɛɛ de sin ala ma ka sɔrɔ a ma adamaden tɔw ta sababuya foyi ta ka da ka nabiɲumanya n'a ka cidenya ka da kan an caman tɛ min fana faamu tiɲɛ don nabiɲumanya daraja ka bon nka nabiɲumanya kungo fana ka bon dɛ sariya tɛ maa tɔw nɔ minɛ ko dɔ la o sira bilalen don maa tɔw ye nka nabiɲumanw tɛ se k'o kɛ o bɛ yen ala ye nabiɲumanw u kɛrɛnkɛrɛn ka ko dɔw wajibiya u kan ko misɛnman caman bɛ yen o de y'a to ala yɛrɛ y'u dɛmɛ ka asuma layidu ta u ye a b'u tanga ka bɔ misɛnman ni kumaba bɛɛ ma nin kuma 2 fɔra a la wallahu ta'ala a'lam nka nin kuma 2 in dɔnnibaw y'a fɔ kuranɛ kɔni ye min fɔ o ye Zakariya ko k'u ka taamasiyɛn k'ale ye ala ko n ye taamasiyɛn k'i ye o taamasiyɛn de ye i kana se ka kuma mɔgɔw fɛ tile 3 ka tugu ɲɔgɔn na ka sɔrɔ bana t'i la n'o nana i ma a dɔn ko Yahaya sɔrɔli taamasiyɛn y'o ye kuranɛ ye min lakale o ye nin ye واذكر ربك كثيرا واذكر ربك إكيما كسما كثيرا كاچايا أسلام وعلى كسما فتني تبغد لره على چاما دي ينيرو يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا أو من لمن يرى
ay Allah ta'ala kusmani na minga cha don ba kuti ko fenna fama chaman bai hal ni doni na makala obi wasa ko nga ala kusma ko ni fuka le chaya kadaka ko ala mana yini ko ba fode ko ka chaya munafiku ye fitini ngala a fitini masiga uluka munafiku ya wo bari ala yulla gushi kasoro dunya ala kusma doni ge wala yadhkuruna Allah illa qalila no kore ko mu'mini talay ala kusmai a chama de fana ka ala kusma chaya ko o kuma ina fura kada betlula ngati karaba de munafiku tsiga ala kusma chaya de atese halna kwa baka tisi halna wajuli kira na kwa bayre karaba atisi ala kusma chaya ko ni we mu'minu ka barade mu'minu yimo ala yala jonmo ayutan nudi الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم بعلى كسمة قياما وجولي وقعودا وسجلي وعلى جنوبهم أني أدلي أكروكا أقرأي وبعلى كسمة آدم دي الله لا سبب بلا هذا آدم دي نيتن إنشوكو إندولا يبد دولا أو نيتن إنشوكو سبب دولا كلنا وتهرد dan de sigi de jonde madonna ko te ko bana ba to mana fon siga sigi siga jon siga da kwa yo foka to chugo mi kwa kan yo chugo de la avec ma femme de c'est vrai ni bana ba to ko siga sigi siga jon siga da ayo foka to chugo mi la kwa ka to ti chugo de kayama don ba leta chugo do bi ala kan lafiya ofmana ko zakariya umma ala kusma ika chaya aslamu ala kusma chaya likainde mashiti benzema soro ni ala kusma chaya fo ala tawfiqu kemami ni ala rehinanina ala jonyuman uye ma taw da ni ala kusmani chaya de ye akra ka hadisa do benna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam awon be hadisa fola yana da ala sona c'est wa ayasra ala kira be tamasraf unana kana se kuludo ma kulun ba fa ma ko jumdan على كلاكو سبق المفردون لا أكبر أكو مفردون ويما تو تندرت سبحان أكو مفردون ويكونيك ويما تو دان وتارك توتو وكو على كلام صلى الله عليه وسلم وكو مفردون وديج مني ذكر يا رب كام فو عرب كاب كل كريرة العرب يروما وكو مفردون وديج مي وعلى كراكو صلى الله عليه وآله وسلم الذاكرون الله كثيرا والذاكرات كو على كسمنا غنو شولا أني على كسمنا غنو مسولا كل دي مفردون وتارك بيتو ولا ذكر الله أكبر على كسمة دي كبونكوي ngo seli bike seli ni ala kusmani di shu bike shu ni ala kusmadi jaga bo bike jaga ni ala kusmadi hiji bike hiji ni ala kusmadi ala bato bebike ala bato ni ala kusmadi ema kuma famwa ni ma fam ma minatura kurutu la te fukata tlebe amajimi amaduminike ama shungoi kada kale mangania ta ka fo kombina ala batoni ni yere minai
ala kusman danya o de a to a kɛra tile kɔngɔna fu ye n'o tɛ karatekɛla bɛ kuru ka sari min kɛ o ka ca seli ta ye nka baraji t'a la koyi kuma dɔw u b'u kuru k'u mɔsɔn u bɛ kuru kunbere minɛnw b'a la kuma dɔw olu b'u te yɛrɛ da fu kunbere la nka foyi ti sɛbɛn ale ma suli k'a bɛ ala bato la koyi ale y'a suli k'a b'a fari de bɔ ɲɔgɔn na o kuma a ma kɛ seli ye a b'o cogo la maa dɔ wɔsilen nana ka bɔ dugu kɔnɔ a tora ten a y'i tɛgɛ fila ko a tor'o la a y'i da muguri a ye seliji yɔrɔ ninnu bɛɛ ko nka ale ma ala ko suma o ale ma ŋaniya ko a bɛna seliji de ta ala diɲɛ ɲinini kama ale m'o ŋaniya ta ala ma ko suma o tuma a kɛra farikolo koli gansan ye ten a b'i wasa don a farikolo saniyali la a ma ala bato kɛ wala dhikrullahi akbar طواف من نابك الكعبة سعي بين الصفا والمروة عبد بك لإقامة ذكر الله على كسم مولد نما منني جوتي كسلي ربار بك كعبان إما تكبيرة الإحرام كي إما فالله أكبر كدو سلي كونو ما سلي غنياتا إما كالانجي إما فويكي ye seli lama bɛɛ kɛ k'a dafa n'i tilala i ma seli dɛ n'i tilala yɛrɛ o ye kuma de ye ko e tɛ i ma fɛn daminɛ ma seli bɛ daminɛ ni ala ko suma ye seli bɛ kuncɛ ni ala ko suma hali seli ko kuma yɛrɛ la a aya laban na nin kuma in de nana ye ko wala dhikrullahi akbar ko ala ko suma de ka bon ala ye nin nɛɛma ba in kɛ zakariyawu ye ala ye mun ɲini a fɛ k'a k'ale kusuma wadhkur rabbaka kathira i k'i ma kusuma ka caya bana minnu ko ko tile saba in m'a fɛ kumabaliya k'o kɛra walasa a k'i ɲɛsin ala kusuma gɛrɛgɛrɛ ma o kuma bɛ ne nisɔndiya ka tɛmɛ dɔ in kan ne t'a fɔ ko de ye tiɲɛ ye dɛ ne bɛ taa o fɛ o bɛ ne nisɔndiya an ta ye n'an bɛ taa min fɛ de koyi an t'an tɛ se ka ko ninnu kiiri tigɛ dɔnnibaw tilala o dɔnnibaw tilala an ta de ye n'an bɛ taa min fɛ o bɛɛ de y'anw ka ŋanaw ye o bɛɛ ye anw ka maabaw de o tuma na ala y'a yamaru k'a ka ala ko suma caya ni adamaden dun n'a a ma bɔra mɔgɔw fɛ kuma na kuma o kuma ni ala ko suma b'i sɛbɛ la n'i ma bɔra mɔgɔw fɛ kuma na i ka ala ko suma bɛ caya ka tɛmɛ maa kelen tɛ se ka kuma fila kɛ o maa kelen bɛ se ka kuma fila kɛ kɔlɔsi b'e bolo cataw sɔnni e kan bɛ ne ko cɛ nana ka bɔ yan fɛ de yan i b'o fɔ kuma min na yɛrɛ i ma ala ko suma k'o kuma o i t'o la i ye balontanko kibaruya dɔ i y'o fɔ kɔlɔsi kɔni bɛ jɔ o kuma o i kɛ o kɛ k'a fɔ k'i bɛ kuma wɛrɛ fɔ n'i ye kɔlɔsi munumunu i ye fu munumunu dɛ fana mɔɔw fɛ kuma jango nin waati ninnu na an k'a nɔgɔya an ka ala ko suma caya maa kelen se k'a fila kɛ dɛ waati o waati n'i y'a waati o de y'a to n'i ye ala jɔnɲumanw lajɛ kabini nabi ɲumanw na ka na se ala jɔnɲuman tɛmɛnenw ma olu waati dɔw de kɛrɛnkɛrɛn k'u tigɛ ka bɔ adamaden yɛrɛ la pewu hali denbaya o de y'a to i bɛ alabatola ŋana fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn b'u bolo n'o y'u ka batokɛyɔrɔ ye o batokɛyɔrɔ in o ni ɲɛnamaya yɔrɔ wɛrɛw tɛ don ɲɔgɔn na ani denbaya tɛ kɛ yen ani denmisɛn tɛ kɛ yen ani maa si tɛ kɛ yen n'ale bɛ yen a tɛ foyi la yen ala ko tɛ o ye ka tafarugu kɛ lil ibada ka i yɛrɛ bɔ ɲɛnamaya kotɔw la tuma dɔw la ka bato
ɲɛsin bato gɛrɛgɛrɛ ma kira tun b'a kɛ k'a b'a ma kɛ kira ye sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ zaadu ta ka taa Hiraw fara wo kɔnɔ a bɛ taa alabato de la yen o ye k'a ma kɛ kira ye sallallahu alaihi wasallam o tuma i k'i ma ko suma k'a caya i k'i ma ko suma k'a caya e tɛ hali an fɛ yan i y'a mɛn xaluwa n ka lasili de tun ye alabato ye xaluwa kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ la kan na ko ka i mabɔ mɔgɔw la komi a yɛlɛmana ka k'an fɛ yan kɔrɔ wɛrɛw dira a ma k'a kɛ mɔriya kuma ye k'a kɛ taabolo kuma ye taabolo dɔ n b'a yɛrɛ majamu n'a ye taabolo dɔ bɛ yen o t'a fɛ ka arabukan yɛrɛ fɔ bilen a tiɲɛna a tiɲɛna ma tiɲɛ dɛ arabukan tɛ se ka fili dɛ hali sini xaluwa bɛ don i bɛ surutu de b'a la n'i bɛ xaluwa don suna hukumu kɔnɔ i bɛ bɔ i bɛ taa misiri la i bɛ na i bɛ tɛmɛ n'i ka alabato ye nka baliku ka sɔɔri so kɔnɔ k'e tɛ bɔ ka taa misiri la i tɛ taa jamaseli la i t'a foyi la k'i bɛ xaluwa la o tɛ o man bon suna mɔgɔ kosɛbɛ i bɛ bɔ i bɛ taa misiri la parce que nin ye alabato de e bɛ kɛ min e y'i sigi k'i bɛ ala ko suma o ye nafila ye o ye tɔtɔmɔgɔ ye bari ka taa seli misiri la o kiiri ka gɛlɛn ka tɛmɛ o kan i y'a dɔn ko bato bɛ kɛ f'i ka faamuya de kɛ f'i ka faamuya kɛ a fiɲɛ bɛ maa caman sɔrɔ n'i ma alabato faamu tuma dɔw la e hakili la ko dɔ de ka fisa fili de b'i bila a la a dɔw tɛ k'a fɔ ko ala ko man di ye koyi nka e yɛrɛ ka jate la ko nin de ka fisa a bɛ komi sisan i b'a sɔrɔ fajiri bɛ tiɲɛ mɔgɔ dɔw bolo nin waati ninnu na o bɛ kɛ a caman bɛ yen sisan n'u sera ka seli n'u ye si ka seli kɛ fajiri bɛ taa k'u dan wali hali n'a ma taa k'u dan a tɛ seli ka ɲɛ a tɛ fajiri in kɛ ka ɲɛ nka ale t'a yɛrɛ jalaki o la a ka fajiri seli ka ɲɛbaliya a t'a yɛrɛ jalaki o la parce que a b'a kun na ko an ma si seli la e dun sera min na o ye e yɛrɛ de b'a la ka baraji ɲini o de bɛ fara farida kan nka farida tɛ fara o kan dɛ farida tɛ bila o kama dɛ kan'a filɛ ko an bɛ sunkalo la dɛ n'a yera ko si ka seli in bɛ wo bila maa o maa ka fajiri la e ka si ka seli to yen ka fajiri seli k'a ɲɛ o ka fisa ka tɛmɛ i ka si ka seli ka fajiri ka tiɲɛ ne ye diinɛ faamuya ye o de y'a to alakira ko a ka hadisa la hadisi kudusi la ko jɔn t'i yɛrɛ surunya ala la ni foyi ye min ka fisa ka tɛmɛ ala ye min farida ye kan i t'i yɛrɛ surunya ala la ni foyi ye min ka di ala ye ka tɛmɛ a ye min farida ye kan ka d'a kan i bɛ ɲininka farida de la farida de ka gɛlɛn bana kana sɔn abada nafila ka dangari farida la i bolo n'i bɛ se ka hakɛ min seli nin waati in na n'o o b'a to i bɛ fajiri seli ka ɲɛ i b'a kɛ ten n'i bɛ se ka hali jɔja bila a camancɛ la walasa ka dɔ sunɔgɔ n'o ma kɛ e tɛ se ka fajiri seli ka ɲɛ wali i tɛ bɛn fajiri yɛrɛ ma i b'a kɛ ten o de ka kan n'i y'o faamu o y'o ye n'i m'o faamu ne kɔni y'a f'i ye e kuma faamu parce que dɔw bɛ diinɛ baara nka u t'a faamu ko nin ta ye dɔrɔn ayiwa an ka taa dɔrɔn an bɛ a bɛ komi ni nafolotigi n'a bɛ ɲumanya kɛ san kɔnɔ nka a tɛ jaga bɔ e k'a misaliya bani i y'a dɔn fanta a b'o faamu i y'o fɔ sisan waritigi na bɛɛ ko ko fɔnisire don nka a tɛ jaga bɔ bɛ san bɛɛ kɛ ɲumanya la mɔgɔw ye nka a ka nafolo jaga yɛrɛ a t'o bɔ o tigi misali de bɛ komi o tigi de ni maa min cɛsiri bɛ nafila seli fɛ nka faridaw bɛ tiɲɛ a bolo wali e bɛ sɛgɛn i bɛ kuranɛ kalan k'a kalan i bɛ t'o la seli waatiw bɛ tiɲɛ i bolo e dun ka kuranɛ kalan in o ye tatɔwɔ de ye o ye nafila ye nka seli fana seli a kuma na a cogo la o ye farida ye n'a sera seli a kuma na a cogo la o ye farida ye ɔ ni ala y'a nɔgɔya maa min ye a dɔ ti dɔ tiɲɛ kuma kɔni tɛ e kɔni ni yɔrɔ tɛ kuma na
yani ka wuli ka kuma ta ka kɛlɛ kɛ n'a a bɛ mɔgɔ fari fa a b'a e ko tɛ o mɔgɔw cogo tɛ kelen nka an bɛ kumaw de foroba ɲɛfɔ awa bɛɛ bi ni yɔrɔ t'a la kuma dɔw la dɔw t'o faamu o b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ si ka nafila in kɛ ka tila ka fajiri seli a cogo la a tɛ foyi tiɲɛ o ye hali ni fajiri janyana a tɛ foyi k'u la nka o tigi de kana filɛ komi ko bɛɛ bɛ komi ale cogo ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء nka adamaden kɔni i ka sɔn sariya ka bilasiralikanw ma o de kɔni cɛ ka ɲi cɛ dɔ nana fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam k'ale fanga b'ale la k'ale bɛ se ka caman sun kira tora ka sun taritibuw don a kɔrɔ ni kira ye fɛn o fɛn fɔ a ye sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ k'ale bɛ se ka fɛn kɛ min t'o ye kɔrɔ ye a bɛ jɔn o la kira ye hakɛ o hakɛ fɔ a bɛ jɔn o la ko f'a nana laban min na kira ko o tuma na a ka tile kelen sun a ka tile kelen bila k'o ye Dawuda ka sun kɛ cogo ye cɛ ko hali o la k'ale bɛ se ka kira ko ayi k'a ka da o ma ko fɛn ma muso ye nka o cɛ kelen ye Ala ye si d'a ma a yɛrɛ de y'a baro bɔ k'ale nimisara hali ale tun ka sɔn kira ka sɔn nɔgɔya ma ko ka d'a kan ale filɛ bi a ye layidu min ta alakira ɲɛna a t'a fɛ k'o bila nka a gɛlɛyara a ma o kumana alabato n'i b'a suma k'a bɛn i ma o de bɛ mɛn sen na bari dɔw bɛ sin ka ko ta ni fanga ye ten 100% k'a ta ni fanga ye an b'a kɛ tan a bɛna se yɔrɔ dɔ la don o don a bɛ saliya ka taa a nana minnu sɔrɔ u ka dɔɔnin-dɔɔnin na olu b'u ta la yen dɔɔnin-dɔɔnin yɛrɛ fara olu ta kan ale ta kɔni don o don dɔ y'a bɔ ale ta a laban fa a bɛna dɔw dabila bato hikima dɔgɔya bato la o de b'a kɛ hikima dɔgɔya n'i ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ye mɔgɔw kan n ko kira tun bɛ bato dɔw yɛrɛ to yen hinɛ kama mɔgɔw la u bɛna ladegeli min k'a la u bɛna ale ladegeli min kɛ o bato in na kira tun bɛ a to yen u kana n'a ladege u tɛna se k'a koro tigɛ sallallahu alaihi wasallam maa min bɛ tɔnɔtɔ kɛ ka tashaddudu kɛ ka ko gɛlɛya i yɛrɛ ma kojugu alakira tun t'a sira don mɔgɔw kɔrɔ cɛ saba nana alakira fɛ yen sallallahu alaihi wasallam olu ka kumaw fɔ komi a ye hadisa in mɛn siɲɛ caman ka fɔ kelen ko ale kɔni ale t'a da bilen yɛrɛ ale bɛ su bɛɛ de seli ale b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a bɛ su bɛɛ seli ka dɔ sunɔgɔ ayi k'ale ta to yen ale b'a bɛɛ de seli dɔw ko k'ale kɔni tɛ sun bila bilen k'ale kɔni bɛ kelen ko k'ale kɔni y'i sen bɔ denbaya ko la k'ale yɛrɛ tɛ muso furu o y'a sɔrɔ u fɔra alakira kɔ de sallallahu alaihi wasallam alakira nani u ka kibaruya fɔra alakira o welela ka na kira ko aw de ye nin fɔ o kɛra min alakira y'i kale a ko ne de bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ aw bɛɛ kan a ko nka aw filɛ k'a fɔ cogo min ne t'a kɛ ten ne bɛ dɔ sunna n bɛ dɔ seli n bɛ sun n bɛ don dɔw bila wa denbaya bɛ n bolo yan ko ni maa min dun y'a bɔ ne ta la ayiwa i b'i yɛrɛ ye dɛ tɛ ne nɔfɛ o kɔrɔ ye ko adamaden ka taa ni hikima ye bato la mɔgɔw bɛ fadenya ɲɔgɔn na ɲuman na nka o ka ɲi nka i fanga tɛ se ka i fanga t'i ku maa min na n'i ko f'i k'o tasi kɛ n'i ma farati i bɛ kunkurunin min na o bɛ tiɲɛ i bolo dɛ mɔgɔw fanga tɛ kelen ye dɛ alakira tun bɛ u ye sɔɔliw kɛ n'o ye ka sun tugu ɲɔgɔn na komi tile 2 walima tile 3 ti sun tigɛ sahabaw k'u b'a ko mɔgɔ kana ale ladege o la k'u n'ale tɛ kelen ye
k'ale bi si amma ba dumuni amma ba lammi o kuma in dɔnnibaw ye kuma caman fɔ o la o kuma kɔnɔ o kuma sariyaw ka jan nka a kɔni ye kangari daw ye ko u n'ale tɛ kelen k'u kana ala dege o la i ni maa dɔ ye filan ye hali a bɛ dumuni min kɛ i tɛ se k'o kɛ dɛ kumana adamaden don min ɲinini fɛ o y'i seko de ye fattaqullaha mastata'tum tant que adamaden b'a la k'a seko kɛ ala yɛrɛ y'a dɔn i ye cɛsiri kɛ kumana o cɛsiri i wasa don o la i ka taa dɔɔni dɔɔni walasa bato in ka dume a ka to sen na a kana kɛ ko kaari kun bɛ nin kɛ nka a y'a dabila alors que an ye misali caman ye nin na i b'a ye kalan sira fɛ i b'a ye adamadenw yɛrɛ sira fɛ maa caman kun bɛ ko caman kɛ u y'a dabila hali ɲumanya sira adamaden caman bɛ ɲumanya dabila mun na parce que a y'a ta ni fanga min ye o fanga t'a la o se t'a ye o limaniya yɛrɛ t'a la réseau téléphone réseau balila ka yɛlɛ dɔrɔn e hakilila ko a jɔtɔ tɛ ye dɛ e yɛrɛ y'a dɔn k'a bɛ to ka jigin i ka réseau terrain yɛlɛ la nka e yɛrɛ y'a dɔn k'a jɔlen tɛ to yen o de y'a to ko ni nisɔndiyara kojugu kana layidu ta o kuma ni nisɔngoyara kojugu fana kana décision ta o kuma ko dɔnnaw ko ten ba dɔ i fari bɛ foni ala ko fɛ i bɛ sin ka na ten kalo o kalo n bɛ nin kɛ i bɛ boli ka na dɔrɔn ka n'a fɔ alimami ye ɔhɔ n y'a layidu ta kalo o kalo n bɛ 40,000 di misiri ma i hakili sigi ni 40,000 b'i bolo nin kalo in na n'a di ni 20,000 b'i bolo n'a di n'i ye min sɔrɔ don min na n'o di ni girinna ka na layidu in ta a ta don ni don nataw bɛɛ tɛ kelen ye dɛ e y'a ta ni fanga ye kojugu voilà i fari mana foni cogo o cogo i ka ko jateminɛ kuranɛ b'an bilasira kasudu la hata baara ɲumanw na kuranɛ de b'a fɔ hata an filɛ ka infaqu min fɔ ala ye nafakatikɛlaw tanu ko nafakatikɛla minnu tiɲɛna u bɛ min di jɔna t'o la wa u ti dan sago fana u tɛ israfu kɛ nafakati la k'u bɛ to fila ni ɲɔgɔn cɛ karisa fila a tɛ se ka fɔ k'a tɛ ɲumanya kɛ abada a bɛ min kɛ a b'a jeniyɔrɔ fin nka a tɛ israfu fana kɛ n'o ye ka dan sago fo ka taa ale yɛrɛ dɛsɛ walima ka ɲumanya nege bɔ a la o de y'a to an ka ɲumanya layidu caman bɛ yen a tɛ to sen na mun b'a bali ka to sen na e m'a suma k'a bɛn yɛrɛ ma o caman da y'o ye komi dɔw fana ta ye limaniya lafu ye dɔrɔn dɔw ta ye kɔni ye dɔrɔn fari fara dɔrɔn nka sɔrɔ ko tɛ fɛn wɛrɛ tɛ nka caman ta kɔni ye nin de a ye nizɔmu dɔ ta a fanga tɛ se min kɔrɔ sɔɔni sera a y'a dabila o bɛ cogo min na su jɔli bɛ ten hali ni sunkalo tɛ n'i bɛ se ka dɔɔni min seli o seli n'i bɛ se k'a seli su waati min na a seli o la baraji de don n'i bɛ se ka tile kelen su dɔgɔkun kɔnɔ o su n'i bɛ se ka tile kelen de su kalo kɔnɔ o su ntɛnɛn ni alamisa de ka ɲi nka ni aw tɛ baara kɛ dimanche de n'i bɛ se k'i ta kɛ dimanche ni sibiri ye a ko ye o tɛ haramu ye o don minnu kelen pewu tɛ taa ka su o y'a dama kuma ye nka se ka sibiri ni dimanche su walima aw ka baara kɛ don min na o don de bɛ lafiya bɛ se k'o su parce que ntɛnɛn ni alamisa y'a dama fadulu ye nka a kɔrɔ tɛ ko don wɛrɛ tɛ su dɛ fo an k'o fana faamu ntɛnɛn ni alamisa o y'a dama fadulu ye ayyamul bid o y'a dama fadulu ye nka n bɛ su nin don in na ten dɔrɔn k'a baraji sɔrɔ o bɛ se ka kɛ don bɛɛ fo sariya ye kangari da don minnu na dɔrɔn komi maa k'a fɔ i bɛ seli don su walima ka juma don kɛrɛnkɛrɛn k'a su walima ayyamu tashriq seliba tile saba min bɛ tugu seliba la ka olu su o n'a ɲɔgɔnnaw nka n'o y'i bɔ a la a bɛ se ka kɛ e bɛ se ka don min su tiɲɛ na o tɛ ntɛnɛn ye e bɛ lafiya kosɛbɛ ka bɛn tarata de ma a su tarata o tarata i b'i ka tile kelen su baraji sɔrɔ hali n'i ma ntɛnɛn fisamandiya sɔrɔ an ka wɔtaro tɛ de kosɛbɛ ayiwa
parce que ala bato ye fɛn dɔ ye da nafila bunda fɛrɛlen baraji ni bunda fɛrɛlen don kana kuru ala ye fɛn o fɛn fɛrɛ jɔn ye e yɛrɛ kan'o kuru o man ɲi a bɛ komi monogame siɲɛlaw ala ye da min yɛlɛ ye i yɛrɛ y'o tugu ka da yɛlɛ ye ko kari i bɛ se ka don yan i bɛ se ka don yan fana i bɛ se ka don yan e yɛrɛ ye o da naani e ye saba bɛɛ tugu ko da kelen bɛ bɔ ayiwa i lakalatɔ ye n'u ye da tɔ ninnu sude n'u ye da tɔw sude i ɲinɛma ye o y'i mago salen ye ala ka hakiliman d'a ma kana kana ko kura yɛrɛ da la ni ala ye da fɛrɛ a yɛlɛlen to yen ni kɛra donfɛnya fɛ o tɛ wa ni ka i mago ma s'a ma ka don a fɛ a banna nka a tugukun de ye jumɛn ye ala ka hakiliman d'a n'u ma baba y'a datugu olu bɛɛ de bɛ kɛlɛ la o da yɛlɛli nɔfɛ bɛɛ de bɛ kɛlɛ la n bɛ deli a to an ka da yɛlɛ n bɛ nin d'i ma to an ka da k'a sɔrɔ da tile tun b'e de bolo e de tile bɔ i bolo k'a d'i ma wɛrɛ ma sisan i b'o tigi ka ko deli a kalan parce que an mana taa nin bonda ninnu na sisan e tɛna nin takibiri dabila an ka walanda bɛna sira bila a kalan وسبح بالعشي والإبكار ala ko Zakariya ma ko a ka ala ko suma caya wasabbih a ka subhanallah fo kɛ bil ashiyi wula fɛ wal ibkari ani sɔgɔma ko a ka ala ko suma wasabbih eri tasbihu tɛ ala ko suma ye wa o ye ala ko suma ye asilama tasbihu jɔyɔrɔ ka bon dɛ subhanallah a jɔyɔrɔ ka bon dɛ ka d'a kan an b'a ye kuma caman ala bɛ ala ko suma furuba fɔ ka tila ka tasbihu ta a cɛ tɔgɔ ma o ye zikrul khas ba'd al-am n'i ye kuma fɔ k'a lɔkɔ i bɛna min kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ a la a ka ca la a b'o o fisamandiya de jira tɔw kan n'i ko an ka dugulama bɛɛ nana a ko kɛra koba ye koyi an ka dugu maa bɛɛ nana hali dugutigi yɛrɛ nana walima hali kaari yɛrɛ nana kabi yen mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ o kaari o ye a damama ye o nali ye koba ye ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw ta kan n'o tɛ n'i ko duguma bɛɛ ale tɛ dugu mɔgɔ dɔ yan o bana ko tasbihu tali a tɔgɔ ma o ye maziya ye min bɛ tasbihu kan tasbihu de ye ala ko suma ye ala ko suma kɔrɔba don mɛlɛkɛw tun b'a la ye kabi anw fa adama ma dilan awa cidenw olu y'a matarafa ka mɔɔw su ka k'a kan tasbihu de fana ye ala ko suma ye dɔnnibaa dɔw ko ale bɛ to senna hali alijinɛ kɔnɔ ko hali alijinɛ kɔnɔ denw bɛ subahanallahi fɔ kɛ ala ye nka farida tɛ bilen bato tɛ bilen u b'a kɛ ka ala de waleɲuman dɔn ka ala barika da i y'a dɔn mɛlɛkɛw kɔni dalagese de y'ale ye o de y'a to adama dilali ko kuma fɔlen mɛlɛkɛw ye mɛlɛkɛw ko ala ma أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك koyali bina mɔgɔw bila kana ya minnu bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo kɔ kan ka joli bɔ wa nahnu anw filɛ nusabbihu bihamdik anw bɛ saniya fɔ kɛ n'i ye ala tanu ye wa nuqaddisu lak k'i saniya fɔ k'i bonya fɔ o de ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u ye ala kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko k'a fɔ subhanallah k'o kɔrɔ ye di ala kira ko a ko ni jɔn ko subhanallah ko a bɛ kɔrɔ min fɔ rabkana o ye tanzihullah min kulli su ka ala saniya ka bɔ juguma bɛɛ la n'i ye kuranɛ yɛrɛ filɛ juguma o juguma n damɛna ka na ala ma mankutu jugu fɛn o fɛn ni kafiru y'a fɔ ala ma ala y'a kɔ kari ni tasbihu de ye minnu ko den bɛ ala fɛ ala bɛ min tugu a la subhana
munungo faranga be ala be min tuga ala subhana kuma jugu oda ni ko subhanallah kuma bana subhanallah fo sogoma ni wula sogoma da fe ala kusmau ikangi jija subhanallah fo ka chaya ula ibulu wula fe ala kusmau aka chaya ula ibulu ukinya ala kirayre tabulu sallallahu alaihi wasallam qur'ana bi an shuka koka wasabbihuhu bukratan wa asila awa jaa ala kunya fo zakariya were aka dingo mana no ya haya sura kuma kwa ka ala kusma kerengere ma aka tasbihu ke ulafe ani sokoba wa idh qalatil malaika ani ika kuma kusma ika kuma barobo o kuma kan ba ala kirama ayyuhar rasul اذكر ايها الرسول كسماني كي كفولي كي مغوي إكام مثلا بوي مانا من الملكة وكو يا مريم إن الله اصطفاك إكادو الله تعالى يسوان دي وطهرك ملكة ويكما دمنا مريم في ملكة ويكما دمنا مريم في الله أكبر على مريم بنيا كسوان دي kake kabako moyi musomake nabi mai musomake chidi nga meleka kumbe kuma Maryama fe o ma to ko donwo ko nabi mamso kundo de amo fo de dale meleka kuma mo fe o kera o riwaya kene wo mbola meleka kuma na mo fe o ملكو كمانا مغو في تاريخنا وبي ودو كرا على كرا تليلا صلى الله عليه وسلم ودو كرا تلتمنون على كرا وبروبا صلى الله عليه وسلم أي رأيك قصة لك لدون وامرو ملكة ديننا جيسا باي مو وني ملكة دي كمانا nga ودو دي تادون كو ملكة دي fara ko melekau ko Maryama ma ko alakira ko o barobo an ga famu ni kuma nunu alakira be ke ku lakale kun jumen gama ko ni kuma nunu an bena se akuma to ma nyefe ni wi asraru de kibaru ya dugole unde kundo yahudiya karamo bawyoro haluka karamo beta akalama qissa do lakale to fla alakira fe kira bina bokene maka dakene kaka lakali udumba don ka fo haluluka yahudiya karamo beteni ko minum prepare la ticket don jango larabu jango alakira o mi makala yereke sallallahu alaihi wasallam kada ka alakira makala nge wa kira ka kalange baliya o talla bushide النبي الأمي ما من makala nge mo bolo o de kera mo beka karamo alakira majamuni ni kalange baliye ko da to don ba ko te ku ka fa alakira ma ko nabiyuma min makalange ko oye majamuni ya alakira la ga tsega ke majamuni ma wala le kada ka alika kalange baliya na wulun mina munun wi karamowi ahlul kitab munun wi yahudiya karamo don ba bawi alakira de tlalakana ulu la dunya ani kaulu ka kobo kenema wera ta do ma shibe mingalama anu kuye nambara munun do akono ko be ko bo fiena ka fura bu ka woro nyema o banyala kiram majam nawla ko amakalange waye kaba ko de ye nabe do fara ala kira ka bunyaka sallallahu alaihi wasallam ana kirabe ke ganin kibaru munun lakali no Maryama kunga بالضبط مريم كقوي ردمنا نتشومنا كدمنا كبنا بلا كان سيفو مريم يربعني ما فوق تاسي عيسى بعني ما أنا لك ربك كان لكلي يهوديا وبنا دون نصارى وبنا دون تيكي تيكي كافو ني وايو تاني تسكني دون تشوشيلا ما يرفعكم ديني
olu bina donc ka danganiya kan ni wahayu ti jigi nin cɛ in kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tɛ se ka nin kibaru ninnu dɔn cogo si la a dɔn sira foyi t'a bolo ka d'a kan hali yahudiya karamɔgɔ bɛɛ tun t'a ɲɛ dɔn u bɛɛ tɛ nin pereperelatigɛ dɔn u la ŋanaw rasikuna fil ilm minhum minnu bɛ a ko gindow yɛrɛ yɛrɛ dɔn n tariku tun b'olu de bolo ka d'a kan nin baro bɛ kɛ ka bɔ don min na nin ko in kɛ don cɛ ka jan koyi cɛ ka jan dɛ وطهرك k'i k'a dɔn Mariyama Ala y'i sugandi dɛ mɛlɛkɛw ye kuma daminɛ Mariyama fɛ ko mɛlɛkɛw ko Mariyama ma ko Mariyama i k'a dɔn Ala y'i sugandi wa taharaki ni k'i saniya ko ko n bɛ muso tɔw kunga walima jogojugu fɛn o fɛn ni muso bɛ se ka don o da fɛ Ala ye saniya ka bɔ a bɛɛ la ya Rabbi Ala k'an saniya ya Ala yɛrɛ ye jɔn dɛmɛ k'i kɔlɔsi alhamdulillah o de ye Ala ka dɛmɛ ye koyi o de ye Ala ka dɛmɛ ye ko Ala y'i sugandi ani ni k'i saniya واصطفاك على نساء العالمين واصطفاك ni k'i sugandi ala nisa'il alamin diɲɛ muso bɛɛ kan الله Mariyama muso si tɛ diɲɛ kɔnɔ bi e ma musa min ye الله bi kɔni tafsirikɛla caman taara min fɛ o ye a tile ko a tile de ko don hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw sɔrɔla yen minnu ko k'a tile dama tɛ dɛ ko Mariyama k'a ka fisa muso bɛɛ ye dɔw y'o fɔ nka caman taara min fɛ ka da kuma wɛrɛ dɔw bɛ yen kan o de ye k'a fɔ kuma in kan bɛ a tile de ma e Mariyama muso si tɛ diɲɛ kɔnɔ bi f'a ka sɔrɔ Ala ye e Mariyama sugandi o kan i ka fisa ka tɛmɛ o kan Ala yɔrɔ يا مريم Mariyama اقنتي لربك i kolo i ma ye i ka i cɛsiri bato fɛ kɔnɔtu arabukan na a bɛ bato dumuni kofɔ ka dume bato kan i bɛ Ala bato min na ka sabati a kan ka to a kan ko o tuma na Mariyama i sugandira dɛ e sugandira Ala y'i kɔrɔta k'i sugandi k'i kusaya ka tɛmɛ muso bɛɛ kan ma sisan sa i yɛrɛ ka Ala barikada n'o ye i ka dume Ala batoli kan i ka sabati Ala batoli kan kɔnɔtu a bɛ tolul qiyam fi salah a b'o fana kofɔ n'o ye n'i bɛ seli ka seli jɔ janya komi a b'ala ka kɛ cogo min na sisan misiriw kɔnɔ ka seli jɔ janya o fana ye arabukan na kunutu bɛ fɔ o fana la awa kunutu a bɛ fɔ an ka misiri dɔw fana bɛ yen minnu bɛ kunutu kɛ fajiri fɛ o fana ye fɛn sidɔnnen ye silamɛya la a tɛ kɛlɛ bɔ koyi a bɛ yen mazahabu kow dama don i b'a sɔrɔ misiri dɔw bɛ yen alimami bɛ kala kɛ n'a tilara kala la a bɛ i da de ka sanga kɛ o daden in kɔnɔna na a b'ala ka dugawu dɔ de kalan o dugawu de a b'o kala da jukɔrɔ o fana f'o fana ma ko kunutu mazahabu ko dama don ishikalu ba t'a la n'a sɔrɔ dɔnnibaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ dɔw k'a sahara dɔw k'a ma saha nka k'a fɔ k'a kɛli kɔni k'o b'i bali ka seli o misiri la walima k'a bɛ seli tiɲɛ ayi a tɛ ten a tɛ ten o kumana ko Mariyama kolo yan da in kunutu min ko don yan kolo i ma ye i ka sabati Ala batoli kan wasjudi warka'i ma'a raki'in i ka sujudu kɛ i ka ruku'u kɛ ka fara ruku'u kɛlaw kan Mariyama i ka sujudu kɛ i kolo i ma ye i ka sabati i ma batoli kan ka d'a kan ni Ala ye jɔn sugandi fana ka wa hal jazaa wal ihsan illa al-ihsan illa al-ihsan ko maa dun tɛ se ka ɲumanya wɛrɛ foyi ɲɛsin Ala yɛrɛ datu ma foyi k'a barikada n'a batoli dɔrɔn jɔn ka Ala bato dama de ye barikada ye n'o tɛ cogo wɛrɛ foyi tɛ yen o tuma na Mariyama kolo i ma ye i ka dume i ma batoli kan ka d'a kan a ye nin bonyaba in min k'i ye ka e kelen kusaya ka tɛmɛ diɲɛ muso bɛɛ ka bi Ala y'o min kɛ i ye
ikafsa ini muso bena tile kelen na k'i fisaya ka tɛmɛ a bɛɛ kan k'i sugandi k'i bonya k'i karama o kuma yɛrɛ ka dume o ala in batoli ka sa i ka sabati i ka ala bato kan o ala sɔrɔla ka bato dɔ ta tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛn ma k'i ka sujudu kɛ i ka rukuw kɛ ka kafo rukukɛlaw ma ma'a raki'ina dɔnnibaw ye kuma fila fɔ o fana la o ko jamaseli ko kuma kan bɛ jamaseli de ma wala ko a ka fara mɔɔw kan ka seli komi muso balilen tɛ jamaseli la a jɔyɔrɔ de b'a damana a ta kɛcogo de b'a cogo bɛ jira a la n'o ye a kana ɲaami cɛw cɛ la a ka jɔ a jɔyɔrɔ la jamaseli ye mashru'u ye cɛ ye cogo min na mashru'u don musow fana ye hali n'o y'a sɔrɔ muso ka seli a ka so kɔnɔ o de ka fisa dɔnnibaa dɔw y'a fasɛriti dɔw ko ma'a raki'ina kɔrɔ tɛ k'a b'a la ka seli jama fɛ o kɔrɔ ye maa minnu cɛsirilen bɛ ruku ni sujudu la ala ye ko mariyama yɛrɛ ka fara o mɔgɔw kan ruku kɛlaw ni sujudu kɛlaw k'a yɛrɛ k'olu ta si kɛ ruku kɛ ka sujudu kɛ a kɔrɔ ye de ko a ka seli kuma yɛrɛ kɔrɔ de ye ko mariyama ka seli daka n'i bɛ seli i na ruku kɛ i na sujudu kɛ o tumana seli yɔrɔ kɔrɔtalen fila a seli lahɔrɔma yɔrɔ fila de tɔgɔ tara ka o fila fɔ ka seli yɛrɛ baara tɔw to yen ko mariyama i kolo i ma ye walima i ka jɔ kundala janya seli la wasujudi i ka sujudu kɛ warruka'i i ka ruku'u kɛ ma'a raki'in ruku'ukɛlaw ala ka hakilima di an ma ala k'an sabati ala k'an sabati bɛɛ kɔni ye seliko kuma de ye n'o an b'a a nalomaya fɔ yan cogo min na a kun kan ka fɔ mariyama de ko mariyama i jogo ɲɛ han mariyama i filɛ misiri kɔnɔ yan i k'i jogo ɲɛ o fɔra nka o kɔrɔ tɛ ko n bɛ jogo fili kɔfɛ dɛ n ka kuma kɔrɔ de ye an kana seli bɔ kɔfɛ k'a fɔ ko seli ko t'a ɲɛ walima ko seli ni sun kɔni olu ye farankanw de ye ten dɔrɔn komi batow do ɲɛcibatuw la zawayiduw do non seli tɛ zawayidu ye dɛ non l'essentiel a bɛ jate olu de fɛ l'essentiel tubabukan na o ye jumɛn ye o ye jumɛn ye a kolomayɔrɔw parce que seli ti jate silamɛya ka komisiyɛnw seli ti jate olu seli ma deli ka jate olu hali mandonkɔrɔw cɛ la seli bɛ jate diinɛ kolomayɔrɔw ni jɔn bɛ i yɛrɛ surunya ala la ni koba minnu ye seli bɛ jate o kow de fɛ ibrahima a ye dugawu k'a bɔnnaw ye n k'a ko de ala i ka ne bɔnnaw kɛ seli jɔlaw ye ne nana n bɔnnaw sigi yan yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye walasa u ka mun kɛ rabbana liyuqimu s-salat u k'u jogo ɲɛ k'u ka seli alisilamu an kana tulonkɛ kɛ seli la sa seli tɛ ko dennin ye sa alabato yɛrɛ ala ko yɛrɛ tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ y'ale de ye parce que i ni maa bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan n'i bɔra yan n'i taara jamana wɛrɛ la maa dɔn a jogo ka ɲɛ i komi sahabaw jogo i n'a bɛ ɲɔgɔn kan i ɲɛ b'a la a ti fɛn jugu min a tɛ kuma jugu fɔ ayiwa a bɛ ka danayaw dafa a bɛ ko bɛɛ kɛ ko ɲuman bɛɛ ɲɛ bɛ jogo sɔrɔ ɲuman bɛɛ la a la nka o bɛɛ kɔfɛ n'a ye 24 heures kɛ ɲɔgɔn kan i m'a selitɔ ye i bɛ se k'a ɲininka ko kaari e bɛ diinɛ jumɛn na i ti jalaki a ɲininkali la nka n'i terikɛ ye ɲɔgɔn dɔn midi waati ni 1 heure sera n'a donna misiri kɔnɔ ka seli ni salam bilala n'i y'a ɲininka k'e bɛ diinɛ jumɛn na a b'a fɔ k'i b'a sɔrɔ nin hakili tiɲɛnen don e kuma faamu de wa سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك